Sojeba, Société Générale de Business Agricole, a sigi senga kana bila bila. A kembe jamana sɛnɛkɛlaw taama ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ k'a daminɛ sɛnɛ dɛmɛnanw na minnu lakodɔnnen don diɲɛ seleke naani binaku bɛɛ lajɛlen kan ni bɛngɛn bɛ u ɲa kan. A fɔ bagaji, nɔgɔ, dakuruɲɛ kelen suma o suma bi sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ ni o bɛrɛ bɛnbɛn ni an ka samiya cogoyaw ye. K'a dɛmɛ ni k'a dɛmɛ k'a bilasira. Appui conseil sɛnɛ taabolo ɲuman na u bi nin bɛɛ lajɛlen kɛ aw ye fu. Dabaninkurunin ko nɔgɔyara sɛnɛko binaku kan. O tumana mansi minnu bɛ se k'a ka forow ci kɛ n'a sera Sojeba la a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ aw ye. K'a daminɛ forow laboreli la ani nakɔ forow. Ɲɔgosi mansiw fɛnɛ bɛ u bolo fɔ ka taa se malo wɔrɔ mansiw ma. U ka baara dɔ fɛnɛ ye ka cikɛyɔrɔ labɛn ka ban pewu u k'a ma ko aménagement. Aw minnu ka forow tɛ ci kɛ jisojɔ kɔ foraji a panneau solaire lama fɔ ka taa se kurannama mɔ. Aw minnu b'a fɛ ka magasanbaw jɔ a ka duguw la ni o ye suma mara yɔrɔw ye. Nin bɛɛ ye Sojeba ka baarakɛdaw ye. Société Générale de Business Agricole a fɔ jamana sɛnɛkɛlaw boloma dayɔrɔ.